Bien, André Otea, Nyengeli kuma bena fo chokodo, Otea bamano kote. Mba fo eni sokmo bolo. Mune biere. C'est eni bakarga kuma no. Amna idolo. Aywa. Ma sama je fo ko sama ma fla fo ko sama na soro. Fo ko ma sama je fana ko kelema kun fere. Ouais, o fana kanyi mais ni ma sabado. En tout cas fo yoro soro, mais ma fla fo yoro soro mi. Kuma ka ca. Ma sama je jagoya o jagoya nga kuma do kelema kun fɛ. Sika to la. Bon tuma dɔ le fana u bɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye tiɲɛ. Ni hakili ye kelen. Ni janfa t'a la. Ni janfa t'a la. Ni bɛnbɛn fana t'a la. Parce que dɔw bɛ kɛ ɲini. Ko danfara jumɛn de bɛ bɛnbɛn ni janfa cɛ. Bon bɛnbɛn bɛ ni janfa. Janfa kɔni ye ka bɔ mɔgɔ kɔ kan. I ni mɔgɔ bɛnna fɛn dɔ kan. E bɔra a ko e hakilina fɔ i ni a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka sɔrɔ n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ. I ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ kɔfɛ a kɔ kan a tɛ mun kalama. Ne ka ko dɔ kɛ. Ayiwa. Aw kɛlen ka janfa sabula aw kun bɛnna kan k'aw ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka e hakilina fɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka sɔrɔ n'a tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa. Ne kɔni fɛ o ye janfa de ye. Bɛnbɛn bɛ sa. O b'i n'a fɔ aw b'a la ka jɛ ka ko dɔ kunbɛn. Ou bien ka mɔgɔ dɔ ka hakilila dɔ kunbɛn. E ne bɛ se ka a bɛ n'a fɔ sisan bɛnbɛn bɛ la tigi b'a dɔn ko ko dɔ bɛ sen na. Ko karisa ni karisa tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni karisa tɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a dɔn aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan k'a fɔ karisa ka nin hakilila min ta ani anw tɛ bɛn ani anw ka hakilila tɛ kelen ye donc an b'a kunbɛn. Bɛnbɛn bɛ laban ye janfa ye. A laban janfa ye. A laban janfa ye. Bɛnbɛn laban ye janfa ye. A laban janfa ye. O ye tiɲɛ ye. A laban janfa ye. Nka o daminɛ la a daminɛ ni janfa tɛ kelen ye. Ayiwa. Karamɔgɔ segukaw ko n'i ye janfanci ye kasi la ko a tora janfa la. O ye tiɲɛ ye. Ale bɛ wuli ka jɔ kɛ min kama. A bila o ye ka se ka dɔ minɛ jan na. Ni a ka laɲini ma sabati. Kuma dɔ ale yɛrɛ de bɛ minɛ. Ni e ta ma sabati a bɛ n'a fɔ sisan i y'a laɲini ka mugu ci mɔgɔ min na e y'a jɛ marifa dun ale yɛrɛ fana bolo. A bila o tɛ kojugu ye. A ka jugu ni kojugu ye. Janfa bɛ o cogo de la. Ayiwa. N'i y'a ɲini ka ko dɔ kɛ mɔgɔ dɔ la n'i ma tigi sɔrɔ ayiwa kuma dɔ a segin dɔ t'i jɛ dɛ. Ayiwa. O de kama a fɔ ko ni janfa ci ye kasi la. Ko a tora janfa la. Ko a yɛrɛ tora janfa la. Sabula a ka laɲini bɛ ka segin a yɛrɛ ma. Ayiwa. An b'a ko jɛni mun ye segukaw ko fanga sinsin bere ye janfa de. Segukaw b'a fɔ. O ko ten. Ko fanga sinsin bere ye janfa de. O b'a fɔ. Bon mɔgɔ bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min sɔrɔ a la bilen. Fanga dɔ man di n'i ma don fanga kɔnɔ. N'i tɛ fanga la i t'a dɔn. Ayi an b'a dɔn dɛ. Ne tɛ fanga la parce que mɔgɔ minnu bɛ fanga ɲini u ye kun mun fɔ n'u ye fanga sɔrɔ u ye kun mun fɔ o y'an sɔmi. O bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko fanga ye fɛn dɔ ye. A bɛ komi mɔgɔ min bɛ fɛ ka musotigiya lakali ka sɔrɔ a ma muso furu. A bila o kɔni ye a bɛ kuma dɔ de fɔ. O bɛ de sa i tɛ ko min kɔnɔ i tɛ se ka ɲɛfɔ k'a sɔrɔ i t'a kɔnɔ. Siga t'o la. Fanga ye fɛn dɔ ye mɔgɔ min fanga la ale de b'a dɔn mɔgɔ min ye fanga mara olu de b'a dɔn fanga ye mun ye. Siga t'o la. Bon ni seguko n'i y'a ko segu k'aw b'a fɔ ko fanga sinsin bere ye janfa ye sabula n'i ye fanga jateminɛ jamana mɔgɔ de bɛ mara. Siga t'o la. Ni mɔgɔ bɛ mara ɲɛmɔgɔ de bɛ mɔgɔw mara n'a ka hakilila dɔ ye. Siga t'o la. Hakilila sisan kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ sisan walasa hakilila in ka lawaleya i bɛ wajibiya ka i yɛrɛ danna mɔgɔ dɔw wala i jigila mɔgɔ dɔw wala i fɛ mɔgɔ dɔw ma b'u yɛrɛ la. Siga t'o la. N'i m'olu ma b'u yɛrɛ la kuma dɔw i b'a fɛ ka baara min a tɛ ɲɛ. A tɛ ɲɛ. Ou bien n'i yɛrɛ m'olu ma b'u yɛrɛ la kuma dɔw a dɔw bɛ se kɛ ŋɔni y'i sen na. Siga t'o la. I b'u ma wuli cogo di. E tɛna se k'a fɔ karisa i labɛn min ma bɔ n' o tɛ se kɛ o. Ayiwa. Maintenant sisan i kan ka mun kɛ sisan i bɛ bali de k'a tigi ma bɔ i la. O de kama fo fanga taala ye janfa ye. Sabula n'i m'o kɛ kuma dɔ i ka baara tɛ ɲɛ. Siga t'o la. Awɔ. Ayiwa. Ala k'a bi ɲɔgɔn d'a ma. Amina. Fanga ka di a man di. O ye hakilima kuma ye. O ye tiɲɛ ye. Bisimila karamɔgɔ. Ko caman b'a ko jukɔrɔ.
ko caman b'a senkɔrɔ a bɛ kɛ cogo caman na fanga sinsinbere ani fanga yɛrɛ Ablaye ko don komi ni a ka di nka a man di awɔ Ablaye bi ye alamisa ye utukalo ye tile 5 sɔrɔ san 2021 an b'a lajɛ fasiribaw ye sɛbɛnni minnu kɛ fasirigafo kɔnɔ an bɛna dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ dɔw la Ablaye tubarikala an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ Nouvelle Horizon nouvelle ɲuman b'a la wa ayiwa min bɛ yan a fɔra ko sema mɔgɔw ka kuma lase la ale hakilila di Dr Choguel Kokala Mayiga ka cɛmancɛ fanga baaraw sigi cogo la ɲɔgɔn kunna baara minnu kan ka kɛ n'o ye plan d'action du gouvernement jira k'a fɔ ko sema kuma lase la Mohamed Ould Ramadan ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko bɛn sɛbɛn min ni tɛgɛnobila kɛra la ko ka segin kɛ a kɔnɔ kuma dɔw kan ko olu ma ban o ma ko bɛ se kɛ bole ko sa Dr Choguel Kokala Mayiga jira k'a fɔ ko mako bɛ sefa wari miliyari 2,000 ani miliyari 50 la kalo la ko musaka in bɛ bɔ min ko ma caman b'a la ka i yɛrɛ ɲininka o siratigɛ ninnu na Pitaka ale ye dugu ye min bɛ duwan sanfɛ ko kunungo ko bamanciw yera a yɔrɔ kofɔlen na tuguni min bɛ tali kɛ kasara min kɛra Segu kɔfɛ o don Segu sira la n'a ni Segu cɛ tɛmɛ kilomɛtiri 45 jate kan a yira k'a fɔ ko a kɛmɛ ka maa caman jigi tigɛ ka maa caman fana ladimi ko maa caman fana b'a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw jɔlen tɛ u jɔyɔrɔ la ko in na Ablaye Andane jamana ɲɛmaaw kɔni sɛgɛnnen don dɛ les échos wele o ye tiɲɛ komi a bɛ maa 600 ani maa 22 ko siraban kasara kɛra olu sata ye san 2020 kɔnɔ maa 8,000 ni maa 200 ko olu jogina Ablaye Andane siraban kasara sababu la Mali kɔnɔ san 2020 min bɛ tali kɛ kulu kelen min kan ka sigi wasa ka kalata ko ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ kuma min bɛ sen na ko yala ko bɛna kɛ sababu ni ka waati dɔ fara cɛmancɛ fanga in kan wa ko sigikafɔ dɔw tɔnsigiba dɔ kɛra musow fana fɛ wasa ka cɛmancɛ fanga senkɔrɔma don o cɛmancɛ fanga kelen hukumu kɔnɔna na ko o ni mɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ a hakilaw senkɔrɔma don ko kɛwale tɔn fana ye hakilila di ko kalo 18 min fɔlen don ko yala ko o na bɔ sira fɛ wala ko dɔ na fara kan jamanadenw fana y'u hakilila di a ko kan Ablaye Andane le challenger Dr Zumana Sako ni ale fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko kulu kelen min sigili ko kuma b'a la k'a fɔ ko nin kɔni ye hakilila juguba de ye Ablaye Andane hakilila min ni faratiba de b'a la ka taa cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ sagabonda ko kunnafonidilaw b'o la ni waati la sabula kunnafoni gafe min bɛ wele ko journal action ale ɲɛmɔgɔba Aissata Jara ko ale fatura a kɛra siraban kasara min kɛra o don Segu a kɛra o senfɛ Ablaye Andane ala ka hinɛ ala ka yafa ma amina informateur ni ye mun jama ye tuguni ni ye lakɔli karamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu tɔnsigi dɔ ye u ye tɔnsigiba min kɛ ni ma fili o don pavillon des sports la o Jawudu o bɛ la k'u ka laɲini ko fɔ ko a ko ɲɛnabɔli bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Ablaye Andane a ka ko ɲɛnabɔli bɛ sɔn ka gɛlɛya ni ko in fɔra ka ban waati Ablaye kaba ma kɛ an b'o dɔn a fɔra waati yɛrɛ ne hakili b'a la minisiri min bɛ baara ko kunna ani premier ministre ma bɛn ala waati fewu a jira k'a fɔ fɛn dɔw b'a la ka kɛ a tɛ ɲɛ ye a tɛ bɛn lamɛnma kɛ waati maa caman wɛrɛw y'a fɔ Bube yɛrɛ y'a fɔ Bube kɔni tɛ se k'a kɛ politique kuma tɛ nin ye ko ni mɔgɔ mun nana k'a kɛ ko n'a y'a kɛ a bɛ dɛsɛ a ko gɛlɛyara dɛ a waati nka u y'a ko nagasa k'a don gafe in kɔnɔ diyagoya la a kɛlen tɛ ne gɛlɛya ye a siga t'o la ayiwa ko dɔw bɛ yen nɔ ni cɛ ma fɔ ko dɔw la ka b'a daminɛ les choses mal arrangées finissent toujours par déranger Alpha y'a fɔ ten o bɔra ko sa ko sanji ko hukumu kɔnɔ Ablaye sanji b'a la ka na Bamakɔ a b'a fɛ kɛnɛkɛ bɔ yɔrɔw b'a la ka fa
o ko ma caman kɔni bɛ n'olu jigi misɛnnen don wa ko u t'a la ka jamana ɲɛmɔgɔw jɔlen ye u jigi kɔrɔ fɔlɔ Ablaye. Ni taara jigi bada la an tɛ jigi to jigi kɔrɔ dɛ a fɔra i kana jigi kɔrɔ la. O kɔni tiɲɛ. Mais ni ji warala ka don i kan an bɛ janto i la. Mais n'i yɛrɛ taara i yɛrɛ di ji ma. Kunun ne tun bɛ k'o fɔ baroda dɔ la. Ko n'i y'a ye ko maa bɛ t'u sigi ji tɛmɛsira la san de t'a la ka na Ablaye. N'o tɛ maa t'a fɔ maa ye ko wuli o. A banna. Wa maa t'a fɔ maa ye kan'i sigi yan. A kuma banna. San 1990 waati ninnu 90 Musa Minɛ waati ninnu ka se Alpha ka mandat fɔlɔ waati ninnu a tun bɛ ku maa la. Hali sa tɛ kun. Alors don ne ye muso de ye ko da la sama la ko ni san nana sufɛ k'olu b'u jɔ sɛgɛn fo dugusɛjɛ n ko ye hɛrɛ ye aw t'a yɛrɛ ɲini. O kɔlɔlɔ ye ni san nana aw b'aw jɔ fo ka dugu jɛ. Fo dugu jɛ ko maa si tɛ sunɔgɔ ni san nana sufɛ. L'indépendant. Ji tɛmɛsira tɛ maa sigiyɔrɔ ye. Naam. Docteur Ibrahim Sango modèle Mali ɲɛmɔgɔ don a y'a jira k'a fɔ ko jamana cɛmancɛ fanga ye dantigɛli minnu kɛ a ka baaraw taabolo la ko kalata girimanw bɛ se kɛ nka ko baarakɛta tɔw ko a jate kan ka minɛ ka segin kɛ a dɔw kan k'a lajɛ ka ɲɛ o wele kɔ sa min bɛ tali kɛ sigikafɔ minnu n'u kun daminɛna jamana ɲɛmɔgɔw ni lakɔlikaramɔgɔw ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko sigikafɔ ninnu sonsorola fɔlɔ Ablaye Andani ka da sariya dɔw walasa ka cogoya di sariya dɔw bɛ se ka lawaleya cogo min na Ablaye. Bɔlen ko sa ko Farabugu ko Bamanci nana ngara da dugu in dala ko kura ye tun Ablaye Andani. Bamanci ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko Ben Mohamed ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Abdel Malek ye ko Aligérie kɔni ye tɛgɛ da ale kan kununko Ablaye. Ma kelen bɔlen do kɛlɛ la. O tiɲɛ. O tɛ wa. O tiɲɛ ɲɛmɔgɔ dɔ don Ablaye. Nouvelle libération o tɛ wa. Awɔ. On bɛ libérer qui. U b'a fɛ ka sanu ko min bɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔra ko sanu bɔ Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ. Sanu bɔ dɛ. Ministre min ɲɛsinnen don a ko ɲɔgɔn ma n'o ye Seydou Lamine Traoré. Ko ale bɛ wuli ka jɔ la nin waati la walasa min b'a to malidenw yɛrɛ bɛ se k'u ka sanu tɔnɔ sɔrɔ cogo min na. Ko a b'a fɛ ka cɛsiri dɔ kɛ walasa segin bɛ se kɛ sariya minnu b'a la k'a ko ɲɛnabɔ segin bɛ se k'olu kan cogo min na Ablaye. Ko a bɛ o siratigɛ la walasa sanu ka manamana ko kura malidenw ye Ablaye. Sanu kɔni bɛ usine kɔnɔtɔ bɛ yan sanu bɔ a tɔn la tɔn mais an kɔni sanu gramme kelen an tɛ se k'o san. An tɛ se k'o san wa nafa yɛrɛ tɛ an ka siɲɛ caman fana. Wa 4 ni 500 gramme kelen y'o ye fɛn dɔ bɛ bɔ ne fɛ donc kilo ni ko gramme 5 san. E ma fɔ k'a san. O tɛ fana o taa sanu bɔ yɔrɔw la dɔrɔn Ablaye i bɛ taa sɔrɔ kalanso tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen u kan ka fɛn o fɛn min kɛ u b'a fɔ o ma ko investissement social Ablaye a tɛ fan si ne ye cogoya sɔrɔ ka sajola kɛ n ye Keɲeba fana kɛ nin yɔrɔ ninnu Ablaye i tɛ se ka taa n'i taara i t'a dɔn yɛrɛ ko sanubɔyɔrɔ ye yan ye yɔrɔ kɔni ka gɛlɛn dɛ k'a sɔrɔ a bɛ fɔ bɛnkan kɔnɔ n'o ye contrat ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ sanu bɔ wajibi de kan ka baara dɔw kɛ a sigida la kalanso kow b'o la dɔgɔtɔrɔso kow b'o la ani sirakow ani environnement b'o fɔ cogo di sajola yɛrɛ min dɔnnen don kosɛbɛ Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ ye i b'a kalama ko goudron tɛ yan i y'a to a la anw bɛ bɔ yen wa anw bɛ tɛmɛ waati min na o y'a sɔrɔ ni goudron sajola ni goudron yɛrɛ cɛ ka jan e b'a dɔn mun na parce que mun bɛ sanu bɔ olu bɛ taa hélicoptère l'avion la o tɛ sira ta u ka baarakɛlaw bɛ taa avion de la u bɛ segin ka na avion de la olu tɛ dugu la yɛrɛ u y'u yɛrɛ ka dugu jɔ dugu la la cité fɛn bɛɛ b'u bolo yɔrɔ la o ye ko lajɛ a waati y'a sɔrɔ u tun bɛ ka bɔ sajola ka na Kayi u tun ye sira in dilanni daminɛ ne ɲininka ko jɔn bɛ ka sira in dilan ko Mali jamana yɛrɛ de bɛ k'a dilan yɔrɔ tɛ sanubɔlaw yɛrɛ bon n t'a dɔn sira in dilanni bɛ ni hakɛ min na mais u tun y'a dilanni daminɛ ka gratter ka bɔgɔ tɔn k'a daminɛ ka ɲɛ a tun kɛra sirababilenni ye nka goudron tun t'a kan waati o tun ye Mali jamana yɛrɛ de ka baara ye sajola dun dɔnnen don kosɛbɛ ka tɛmɛ Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ kan n'a fɔra ko fɛn yɛrɛ tɛ hali a sugu i tɛ se k'a sugu la yiri gari ninnu de b'a sugu kɔnɔ yɔrɔ o ka gɛlɛn sara bilen n'a fɔra ko an ka sanu tɔnɔ ko sanu b'an fɛ an yɛrɛ tɛ ka
a to an kulo wala le ka ban fe ya no ta na fon foyi ta na fatanka o ko ne jien a jate ganga mine de c'est comment nga kori awo koro fono kono kori bi boyan kori bi ke tulu de sebana ça kori bi ke fini de sebana malien bi badando ubna anga kori sa katana ka bayelama uba sa so nagashila utana ka ke badan ka na fera ma metre kelen wafla ambu graka an desra ka izin joya ka badan la an desra ka izin joya ka fini la an yere ulu ba sa on fe ka tad la kana fera malien flede sambi woro independent la iti izin soro mum se ka luki nyuman kelen di ma pantalon nyuman kelen ou short kelen chemise nyuman kelen adum mum ba de la bo en effet à Kori et puis on a le meilleur coton até boloti am seko folo comment dire boloti de là et boloti non boloti de la 6 ans Kori de la 6 ans alors am se que ni am Kori ça am boloti ça am chiffon ça ni be que Kori am compresse ça am coton ça hôpital am robe ni mbela ben fait mais en desar que usine jo pour que angata ko fait ka 100 pour que Kori que tout barakala ko fait sur usine que développer malien de ce rôle nyata fa malien allez anga usine flamme be ta fait là au kere don ta fait de 31 de 8 mars de ou tu sais que ta fait ñuma de lay mum bi c'est que Ghana Côte d'Ivoire Sénégal concurrence aw koni bataxi wala malika fen de la chi barkatala comment taxi sugula hala nga dorme fla man ni de laya ni yesu ka kilo kele mbala bitike no malien bi gris Sénégal ani Côte d'Ivoire manaso ani manasamaraka manaso bi glan fa mani ku ko mani malien donc ayre hakli solo don jume afana tike kanya ko yablay munu ma refa o tike kanya de aywa onum amta ijisa yoromino batasa okuma akare bara de ganga kanya wablay ni bara make kanya ere ma sa ko fini glan rawn mafia ka fini tsaka glan fini manya abani nu aglan kanya do munata sa voilà question be woro ni munu ma mana glan nu aglan kanya munata sa aywa question be mangoro ban fe ya iri de nako kono fo man fe ya mais on desera que izine la ou desera mo il kelen da comment bagina woche de bo gara on desera voilà malien ko ni at sika mo doni do fona do gla il ta so ni mangaw mi wulo ko oui ko la boshi fo ko ni wo mal dewna ka wasa kene mata kasa jamana plene ali ba au fi du Niger bambulu ni kene ba bambulu bajulu ba bambulu tuba bu yero ko o fi uba ke jigiye ka ambalo ka Afrique de l'Ouest be balo anga kerbe sisa ande sera kan yere balo beta ta ko fekana balo borokelen sekasa mari akane asenero be ñuna molo samandi da asenero be ajibe nante sero adu golo fana be nama ko fle nama nyele sa na yere mo bi ka yere ala ba be ke joyede no angara joye ka bable ami do de ala ka nyemo da mable mo mi miri malila mi ma nyin ngam mali bo gele akono ka hami mali deuna nam no da me yoro mina ne ta do ni barake ka nyem mali biska sanduru ka gele akono chugo mina fembe bambulu ala yon som fembe bambulu ala yon som fembe shima me glan fe e ba kala ka vo Sénégal mi vo Sénégal ko wando ko ni yantaya bambulu ke e mali fongo mali o hera yerewa e kala jeto mali fle abi doni ga bo Sénégal kana o kan no ni yantaya o se ka fam jugudi ala ka kali adu febe wan fe ko ti doni ga bo kenema ala ka kali ngondam yoro ngoni faso jugu ne da ba fa ko faso jugu nyemo jamana jugu de ge jamana nyemo folo yable mali ga gele o droni ala ka kali ngondam donc ko la je ka ko bla mene nyuma kuno amin wasa jamana dunga lafia du jugu ma re dutiki yable no kera dutinya de ayo ala ka kali ngondam itrawore jite